ni dagabana so minu jolena ni DSC Samake construction mau bolo nodi awo DSC Samake construction mau ubi so jo ibe ala kaliko so ale DSC nadi uka barate sojo droinde ube so plaunika ulubo BTP topographie ube ni bela jele nika oke ni ba fe ka terrain sans papier jele DSC Samake construction bi terrain firi so finition nyuma uboke décoration ube ofene nika oke e de station barala iba fe ka station nika ojo ube station nyelemamba nika ulu fene ka ulujo ka supasma nyuma ka okika sola ka nega nyuma kala ona nyogona wero ika so jolente bi ayre ma fiu DSC Samake construction ba ka bara nika onyedo e mago be kuna funi ya were la sa isenfa biribiri ika se udaga yorola ni oye murba buye station orixi masunya la choy nega jurusra 70 41 27 59 66 23 18 58 bara nyedon okato bara don ba bulu DSC Samake construction mau ubuka bara uba nyedon ani sojalendo bi ka awla soro anga kudofone olo kene ka awnu sogolendo ana maliko no maliko ka be fulino ko dawo wakati chogo ya ka bismillah bi maliko na funi ga bamana nga kudofone o kene ka kuna foni damne la biye tarata e décembre kalo kleta ndomi ko la donindo jien fanta anani bela jiralen fe kata ka nye ci journée internationale des droits de l'homme ni o domi telno ka nye ci adama de ko olu koni ma o kama anga jamana konna la famille commission nationale des droits de l'homme au président akoni boraka kuma kasangani bidonya koni ni o agi boire mi na ay da wala like adama de hake o koni bunyali ko ani anafa olu koni ka to ya mina ama ko alaka bi journée ko intime ko jumanti ama anga jamana ministre nyama général de division Abdoulaye Maiga akelen ko feka dina nyama o bisimila akelen ko feka fanga ini to goni bisimila sisani no ani société civile kona koni sigira ka kuma sigi mun konna la kuma rafa chama kani obetali ke jamana la kana kola fokata se jamana nyama sigi kala fili o koni bara ulu konya uluma mi yere ko fe fokata se anga jamana koni boli ma sedia wala ka wala like o ko koni na sigila hinite do wara ye hali bi ka se ka fem ye jamana dum akilna kondo jamana koni mara choko kula ani u ka hakilna jamana koni kanya takakula o ko fe ka do funa koni nyinu fe wala sala yinu bela jirale mese ka sabati tuko ya mina mafo ala ka jamana debe ame doko ko min kono ode koni taleno ka atoda ko semaine nationale de lutte contre la corruption ni o doko ko taleno ka hanyeshi yuruku o koleli o konima o kama anga jamana nyema o bela jirale koni keleno ka wulika joka o sabati tuko ya mina wala sa ka seka yuruku keleli fere munu ni la yini munu me maufe o konya wala ka seka olu sigi senka ode okum kona la wele koni bela anga jamana magistrat olu yera kon mafuata security la mau koni mau ka wulika jo bunya kadaka oluka de mefa babe akonya o yere konna o kama nyina ta sigi kun o te do s'unir avec la jeunesse contre la corruption, former l'intégrité de demain. Ore koni nyina da sigi ko ye amafo alaka do ko time ko nyumandi ama alaka anga jamana konna laka yuruku tunu ka boyino piu anga jamana shifina ka ni farikolo nyana je ministre ni oyo Abdul Kasim Fombaye ale koni kunkelino kala ini do ke wakati dola anga jamana faba konna la kasangani ayemina aye projet ro siksenka be fomi ma mon quartier propre mi yere la unité do weraye bala jiralenka wulika joke kaseka iga sigida koni ka o la saniya hayira la ka fo quartier mi yere koni wulika joy ani ka barainta bala kosobe ode kala hippodrome ka o lu koni ye munu yere la wula jirani tableau d'honneur ye min dira o ma palais de sport konna la anga jamana farikolo nyana je ani shifina ka o ministre amita kidal ka olu koni fino anga jamana koro enfant fele la kasanga ni sidi biri don temedi en koni El Hadj Gamuni ale kidal yere koni gouverneur ni général de division fanaye aleye akoni sinaboli ke kidal région yere konna la mina ani ma chama usigila ka masalani obetali ke mamun bora usigoro la ka sabu ken la kana baliawi ani mamun koni sigila kana ubolile en ko fekata o nyama duko ani chie chanindo mamun kuna mama be de kun konna la kaseka ulame ani kaseka fere ani kaseka aklisiki kuma chama koni fo nyena wa o make abane aye de menche manke kanyesi ni ma ko fole nunu koni ma mi metalike bolo fe ona ani uma ko be jo bolo fe mi were konina
Ameta ansoko kaw feno o kera sibiri kelen konna la femi ansongo dembaya keme bonyanko olu koni demon koni sura mu metali ke balo fewna malo tulu fo kata se macaroni carton olu koni ma dembaya keme bonyanko munu koni ye dikun koni sura ka sabu ken lakana balia ani jikoni wala katali nyina samia o konna la Ameta sanka olu feno kabini kunungo teneni o ban décembre kalo kle kono to masa école privée catholique fanfa koni beno olu e barabla do koni keni o e grève mimina ke herbiolon fla ani fla walima kle saba kasanganu ka syndicat kanye foleni o e syntek koni ay aira ka fo ko uka novembre kalo sara olu make halibi wa ali 600 février la golso nu chama koni direction koni mito ka kuma chama walima ka sega kuma wero koni fuma mi yere konti u ka bara konna la mimi ka udi kun kosobe o kama barabla la yini mi kaseka uka hamina ko kaseka o sabati uyeni oye de ko munu be o kan ko boko ani kaseka ko sara olu fanake amto sekuni donc bina kuka alibi doko kun frontière temene na anga jamana rapper do beni be ko ale ma couleur makaveli wali mamadou makaluni atoje oye ale ka concert bleno ka décembre kalo la bon ko ni kregrene la clé bisaba ani kelendo o kama concert kon caravane kon tuma ke anga jamana faba kon la hayra la ka fotuma mino be caravane na aka fando ni oye akano baka do min tumi caravane jamana ko ale bora ga bi ngabo mobile kono anake caravane mobile yere ko ni tuma mina abora ka bi dogo akankar la do yere ko bulma famara koni yela adalen kungolo yan fan koni ka min ka sabe ka ga nyana maya koni ka oba o yoro ni bela piu ni kala dusuma kasa ya koni anga jamana se koni donc bina kunga kerengre la zufani kerengre na bela jirali ama fo ala ka baraba dalin no ya bamagato ameta ko kan kibar la ameto ayasi kon la Burkina Faso kasangani Burkina Faso jamana nyamani o capitaine Ibrahim Traoré akelen ko feka ka ministre nyama fali mina ministre kura o koni Jean Emmanuel Ouidra go koni kasangani kunu ngotene ale koni bara olu damine mi yere koni kera passation kele ko fe kada ka passation kera ani premier ministre koroni nyogon cheni o docteur Apollinaire Joachim Kelemu yere koni oye ameta chadika olu koni infeno kala fili kelen kofe ma keme ani ma bioro olu koni votera kafoko awa olu sona ma fla olu ya yira kafoko olu te son ma woro olu ye ayira kafoko akilnate olu la olu koni tina fenfo olu bi yere mine o yere de koni na femi ye chadi jamana français fanga nyama Mahamat Idriss Déby Itno femi karo kafo conseil national de transition koni aleka jalo korota mina akela marshal koni kala filu belajiralen kelen kofe ama fo alaka marshal fangasi alaka farafina jamana kringna bela jiralin basiki amta Israel ka ofeno Israel premier ministre korok siga kelen ko fe alaka da kan ka yuru kodo olu koni nke bina abora anola bi tarata décembre kalo kleta ka kiru kanu kunyo blalendo ni wakati na sogomade na ukoni nyogon soro tribunal yere kon na la mina ka purso koni mina ke kada ka irala ka foko ay corruption koni keni oye yuruku o koni ni mali kuna fini bolo sira la jawo aklo garzike kera ni kuna funi adama nonu de yebini amunu me fe ka ka jago fen la ko do ka ga fere fen la ke don ka chake da la ko don ayo so mali kuna fini direction commerciale la nega juru sira bete me anga jaw duguma ama fo aw ka me shini arabani alama bashkinin awla ala ka nga jamana basigi ala ka nga jamana nyama ufangasi